يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تفسير في الله جباو بيجمعي بيدومباي على كراكو كابو جمعة كنا جمعة ويجرم يافاي على كودياما أنغا بيجمع كتبا كنكا جمعة كتبا كنمي ناس غيرا أنغا المام بيلبيل ولوكا كتبا لابولي كما أني دكو ميمبي أنغا المام باوكا كاسيجي كبارو كنو ويه وفنمسكا دون شغويا مينا ولا سا وكيكا سبابويه نيمانغلا وكوكا نيمانبولو بامبا كتا أنغا جمعة المامي وما أني أنغا جمعة مصرو يروما hukumu konna na bi ambe bangoni jagna bugo juma misri kono sayyid sharif usman madan haidara aleka noblado al imam ibrahim tarawele ale kutuba bilbile ke anye anga misri wele laje anga soroka kutuba in sharia nyogon fe Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يأسهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله مانك بتو مننا الله مانك جرمون يا فرا الله مان لبونينا الله مانك نوجارا بدو نوبوري مننا نانك بخطبة أنكو تنبي علي على مينا لدي إسلام يبويا ni denfeŋo ka kundigi ani denfeŋo la sõn hɛɛra maa o ka hijira ye ka bɔ makka ka taa madina ka silamaw ka koɲɛw kɔrɔta ka silamaw gafan ya ni deme ni niyɔrɔ ni bonya o gafan ye kafiru olu ka koɲɛw o ka dabariw ka majigi ni ko kumɛniya ka bɔ kunandiya ma diɲɛna ani lahara masite fo ala ale de bɛ maa kana a ye min ka kana kanu n'a tigi ka laɲini ye wa a bɛ maa fili a ye min ka fili kanu n'a tigi ka laɲini ye ale de ye yagalabɔli masa ye min bɛ se bɛɛ la cɛɲɛnɛ masa don a ka kɛtaw la n'a ye min kɛ o ni kɛli de ka kan ka ala in danu ka barakada ka wale ɲuman dɔn ala min n'a ye maa kana maa min ye doni laɲini diɲɛ sira fɛ ala k'an fara o jɔnw kan an bɛ yafa ɲini wa ala in fɛ ka seereya k'a fɔ masi tɛ fɔ ala ale de ye sɔnni cɛɲin tigi ye ka seereya k'a fɔ an kuntigi muhamad
sallallahu alaihi wasallam ale de ye ala ka jɔnbaw la saniman ye ale de ye faninzirew la belebele ye an ye ala ka nɛɛma a n'a ka kisi an y'u ɲinan kuntigi muhamadu ye a n'a su dunke saniman bɛɛ ye a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ ye k'a ɲini wa ala in fɛ a k'an baara ɲɔgɔnya n'a ka nɛɛma lɔgɔlen ye o kɔ tɛmɛlen kɔ ala ka jɔn ka aw yamariya ni yɛrɛkun fɔlɔ an ka siran allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ masa in ni siran ka kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la a bɛ ko dɔ kan k'a bange a bɛ ko dɔ kan k'a kɛ o masa in de ye saya dan o de ye ɲɛnamaya dan siran ka kan ka kɛ o masa in de ɲɛ o de la abul hasan shazali a ko n'i bɛ fɛ ka ala ɲɛ siran ɲɛ sɔrɔ ko mana filali o dabila min maa bɔ i ye o ye k'o to yen n'o kɛra i bɛ ala ɲɛ siran ɲɛ sɔrɔ min maa bɔ i ye o ye k'o to yen minnu filɛli ye ma haramu ye ɲɛtugu ka bɔ a la kana kɛ k'o de bɛ na ni ala ɲɛ siran ɲɛ ye n'i siranna ala ɲɛ n'i ye ala bato hali n'o dɔgɔyara ala mago b'o de la ala ko nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye o ko tɛmɛlen ko adamadenw nin kalo in ɲɔgɔnna de la kurɛyisiw farala ɲɔgɔn kan o ka asanbile la n'o ye daaro nadiwa ye su fɛ k'o ka dabari juguw tigɛ k'o ka fiyɛla juguw tigɛ k'o bɛ alakira labɔ sallallahu alaihi wasallam makka kɔnɔna na imma o ka faga walima n badenw o ka don kaso la k'a siri so kɔnɔ walima o ka labɔ magan kɔnɔ o tuma na o bɛɛ na nin kan o kɛra nin kalo in de la ka da mun kan o ka kɔniyɛli o ka hasidiya o ka kanagɛlɛya a n'o ka tɔɲɔni a n'o ka danzago a n'o ka kodɔnbaliya o faralen ɲɔgɔn kan de y'a to o ye alakira kɛlɛ k'o b'a faga walima k'a gɛn ka bɔ magan kɔnɔ walima k'a don kaso la kira na ni mun ye ni maa ka kan ka maa don kasolaw la walima mɔgɔ ka kan ka mɔgɔ fagaw la a y'a jogow ɲɛ a ye bɛnkanni dabila a ye sonyɛni dabila a ye kɛ dugadenw ye a ye ɲɔgɔn tɔɲɔ dabila a ka hasidiya dabila a ka bolibatiw dabila ala de ni bato ka kan ala de ye dali kɛ ala de bɛ fagali kɛ ala de bɛ na ɲɛnamayali kɛ ka taa jɔnw ɲininka u ka kɛtaw la kira sallallahu alaihi wasallam a ka weleda kun ye nin de ye a ye jinayaw dabila a ye dabarijuguw dabila kira na ni nin dama de ye jogo ɲumanya ni jogo ɲumanya kira sallallahu alaihi wasallam a ye wele da ni o de ye o de ma se ka bɛn kafiriw ma o ko k'o b'a faga i k'a dɔn o don na o ɲɛmaaba o tun ye abu jahali ye min kun b'o bilasira o ye ibilisu laɲinu ye ibilisu min n'ale de kɛ sababu ye k'an fa adama k'a labɔ alijɛnɛ kɔnɔ n'o ye nɛɛma so ye n'o ye duumɛ so ye ale de kɛra sababu ye k'an fa adama labɔ yen nɔ mɔgɔ min ma k'i fa fɛ o tɛ k'i fɛ dɛ iblis ale kunna koyara anw fa de sababu la o la a tɛ se ka kɛ an fa fɛ wa a tɛ k'an yɛrɛw fɛ dɛ anw minnu y'a denw ye o ibilisu laɲin ale de tun b'o cɛla ale de tun b'o bilasira nka alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen di yagalabɔlen masa ma kafari masa ma n'o ye alahu subhanahu wa ta'ala ye o la n badenw maaw bɔnɛna maaw kuma sulila maaw halakira maa minnu n'o ye alakira fagali laɲini n'o ye kurɛshi kafiriw ye ala ye maseba jigin olu de kan min ma kɛ ni alakira ye sallallahu alaihi wasallam ala y'a ka kira yamariya
a ye bɔgɔ suuru a fagabaw bɛɛ lajɛlen kunkolo la a n'a balimakɛ ka sɔrɔ ka bɔ a n'a terikɛ ka sɔrɔ ka bɔ n'o ye Abubakari ye ni ka taa farawo la o la kira sallallahu alaihi wasallam n'i y'a ka nin bɔcogo in lajɛ a ye sɛgɛn min sɔrɔ n'i y'o lajɛ o ye walanda belebele de ye ka di adamadenya ma Allahu subhanahu wa ta'ala a kun bɛ se k'a ka kira ta yewu ni ka bɔ kafiriw cɛ la o se b'a ye a kun b'a fɔ Jibrila ye dɔrɔn Muhamadu ta ka bɔ o cɛ la i kana jigin Madina Ala kun bɛ se k'o kɛ a kun bɛ se k'a fɔ Azraili ye minnu filɛ nin ye n'u nana n ka kira fagali kama a bɛ nin minɛ sisan Ala kun bɛ se k'a kɛ nka Ala m'a kɛ ten o kɔrɔ ye mun ye a y'a dulon sababu de la kira bɔtɔ ye bɔgɔ kɛ a fɛn o fɛn kunkolo la Baduru kɛlɛ la o y'a bɛɛ faga kafiriya la a si ma tuubi o tuma na Alakira bɔra a n'a balimakɛ Abubakar ka taa don farawo kɔnɔ ka tile 3 k'o kɛ farawo kɔnɔ yen nɔ a kɛlen k'a jigi da Ala kan ni maa min dun ye kɔsɛmɛ Ala la o tigilama kanana ka taa siraw la tilelen ma o tun bɛ farawo min kɔnɔ Allahu subhanahu wa ta'ala a ye yiri falen farawo in da la o yɔrɔ bɛɛ la ni ka sɔrɔ ka ntugani 2 la kolo olu kana ɲa da farawo in da la ka sɔrɔ ka o kili da o farawo in da la ye badenw Allahu subhanahu wa ta'ala tilala ka Ankabut n'o ye dale ye k'o fana ladɔnniya a kana gese da kira sallallahu alaihi wasallam a n'a balimakɛ bɛ wo min kɔnɔ kana gese da yen nɔ a ka kira kɛrɛfɛ min n'o de ye jɔnzuwasilen ye a ka danfɛnw cɛ la tumana min ni dugu kɛra kafiru olu bɔra o teliyelen o y'a sɔrɔ Alakira bɔra o tuma na ka Alakira nɔ minɛ o bɛ jɔn laɲini o de ye Muhamadu ye nɛɛmaw la samandi kisiw la tiimɛlen o bɛ Alakira kan sallallahu alaihi wasallam tumana min na u surunyana farawo in na o nana ka na farawo in kuri Abubakar kasira a fujununa a dusu kasila a ko ya Ala ka nabi ɲuman i k'a dɔn kafiri ninnu o y'an kori ka ban dɛ hali n'a dɔ kelen ye a kun suuli dɔɔni sisan o b'an ye Allahu subhanahu wa ta'ala a ye hakili sigi ni basigi a y'o jigi a ka kira kan a y'a kanto a jɛɲɔgɔnkɛ ma n'o ye Abubakar ye a ko Abubakar i kana fujunu i dusu kana kasi i k'a dɔn Alahu Taala faralen don an kan yen nɔ sabi kira ɲɛ bɛ mɛlikɛw la u bɛ kan ka o kɔlɔsi Abubakar ɲɛ tɛ o la n'i y'a lajɛ o de la n'i y'a ye sahabaw bonyana k'o kɔrɔta o tɔgɔw ma tunu kira bonya do dɛ o nana se wo in na tumana min Abubakar ko Alakira ma i tɛ don wo in kɔnɔ fɔlɔ dɛ i jɔn bɛ taa lajɛ ni min bɛ wo in kɔnɔ Abubakar donna ka wo in sɛgɛsɛgɛ wo fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛɛ gere a b'a ka finiw fara a mana wo min a b'a don a kɔnɔ fo ka fini yɛrɛ nɔgɔya n'a lebu tɛna bɔ kɛnɛ ma wo kelen bɛ yen o y'a sɔrɔ fini banna ka ban a ko kira ma ko sisan kɔnɔ ko an bɛ se ka don ani Abubakar nana don wo in kɔnɔ wo kelen min tun bɛ yen Abubakar y'a sen kɛ a sen tondon kɛ ka o wo datugu ni fɛn kɛra bɔ fɛn ye a ka ale sɔrɔ min tɛ Alakira ye ne ko ninnu ma mawuludu kɛ olu ye min kɛ e y'o kɛ olu ye kira kanu ni kira dɛmɛ min kɛ e bɛ se k'o kɛ olu ye fɛn kɛ min na anw bɛ min kɛ tɛ kelen ye min ka bon ka tɛmɛ anw ta in kan o de la o tɔgɔw bɔra o de la o tɔgɔw ma se ka tunu silamɛya histoire la o de la olu farala kunnandiya jɔnw kan ni maa min ye o ladege u ka kɛtaw la e yɛrɛ kunna bɛ ja o la an badenw waati koro kama
an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kunnaw diya ala k'an labanko ɲɛ labanko ɲuman ala k'o di silama bɛɛ ma ala k'o k'a ka ala ye kosɔn ala k'o kɛ jɔyɔrɔ bonya kosɔn wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر alhamdulillah badew ala ke juma wara yira anna anga sarakati bole wanga shungele wala ka bela jelemine anga bi juma kutuba anye nin seli bangoni jagne bugula sherif usman madan haidara ale ka juma misri belebele in kono el imam ibrahim tarawale ale kofe aka ambe juma wara ni wati kelena wa shukran lakum fi amanillah ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikri الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا